Biye John doyi, biye Laidou Tale Timeli doyi, biye minye Laidou mununu waleya munumbe binulu kalfara Assimi Goïtala Niger kaw fe o doye biye kene wasale kene ferele kene min tana ke damayira kene ye waso kene te ngambe se mina o yirali kene do ka keni mauka danaya ye ISC sigiwati ukama ko lipta ko gurma ko traité o fasiri la Bamako kaw fe kabini minye septembre kalo tleta anworo samba fla aleni mugani saba san Mali, Burkina, Niger, uyubulu nyama ka yirasa ka fɔ k'u ka fɛɛrɛ sɔrɔ Bamacolen duga wale kɛbaw la mirina in bɔra sɔrɔsiw yɔrɔ ka sababu kɛ jamana ɲɛmaa minnu bɛ ni jamana saba kunna bi a bɛɛ lajɛlen ye sɔrɔsi ye baara nana kɛ ni o sariti in ye ka hakili jagabɔ kɛ k'a ye k'a fɔ ko min ye wolomasiri tabaw ta ko kelen tɛ ko in bɔ ko ye ko fɛɛrɛ wɛrɛ ka sɔrɔ yaasa baara ale bɛ se ka ŋunanfan cogo min o la sa u bɛnna ko kan ka jateminɛw kɛ jamana saba in ka ɲɔgɔn sɔrɔ salon ko min ye Nizɛrikaw fɛ juillet kalo o tile 6 o kɛnɛ kan sa baara belebele minnu tun bolodalen don u bolo u ko ko yaasa ka se ka ko ninnu don ko ka di a tigi ma sabula ŋaniya miiriya fɛɛrɛ maa min bɛ yen ni e y'a a ko bɛɛ lajɛlen ta ka fɛsɛfɛsɛli kɛ ka ɲɛsin tɔw ma an ka ko di kotigi ma fala ye min ye général d'armée Assimi a waati colonel kun don ale sugandira ISC ɲɛmaw fɛ k'a ka san kelen kɛ fala a nana wolo san kelen ale ni kalo 6 la baaraba minnu kan ka sigi sen kan ISC kɔnɔ u y'o dan tigɛ Nizɛrikaw fɛ yen mun ni mun kan ka kɛ Assimi fɛ min y'an ka wolomasiri tabaw ye k'olu bɛndɛgɛmɔ k'u don kulu kelen kɔnɔna na k'a fɔ ma ko min ye force unifiée jamanaw ni jamana cɛ sira ɲɛnabɔ baara la k'o se k'olu kɛ min ye yiriwali kuntalajan ye k'o fɛɛrɛw sigi sen kan bi ni jamanakuntigi saba mana na cun Bamako kɔnɔna na fala ye yɛlɛmaba minnu kɛra Assimi tile kɔnɔna na u na t'olu dɔw lajɛ o ye banki ye o ye arajo so ye o ye fana min ye kunnafonidi baaraw olu kɛcogo ɲuman ye o maaw yɛrɛ caman sugandira min ye ba joliba bankan kan bi général d'armée Abdramane Tchani ale kɔnɔnen don ka taa fara min ye capitaine Ibrahim Traoré kan n'u sera Bamako kɔnɔ waati min na sa u mana kunbɛn lajɛ ale dayɛlɛli yanni o cɛ u na munumunu Bamako wo cɛw kɔnɔ fala ye min ye ACI kɔnɔna na u bɛ taa ye ka taa banki belebeleba in ka taa ale kurumbo kari banki in ale jɔyɔrɔ kan ka bon kosɛbɛ baara min kan ka kɛ ale kɔnɔna na o fana darawuli ka bon san 5 nata in na baara minnu bɛ se ka kɛ banki in kɔnɔna na ka kɛ ni Assimi ale ka laɲini ni jamana ɲɛmaa tɔw ka laɲini ye u na o kuma fana fɔ a yɛrɛ fana k'a fɔ ko min ye baara in fana sen fɛ min ye télévision so min sigira Assimi olu na sigi o fana na taa lajɛ Assimi ka waleya kɔnɔna na fala ye n'o y'a ka ɲɛmaaya kɔnɔna ye a yɛrɛ k'a fɔ sa min ye passeport ye o sɔrɔla carte d'identité biométrique sera ka sigi sen kan wolomasiri tabaw ka sigi sen kan wa kunnasini ko min ye ISC yɛrɛ hukumu kɔnɔna na minisiriw ka se ka ɲɔgɔn sɔrɔ ka se ka baara kɛ a siɲɛ fɔlɔ ISC bankun kan o fana kɛra Bamako an bɛ taa ye jamanakuntigi yɛrɛ ka maaw ye jaa min sɔrɔ ka d'a ma an k'o filɛ. Un profond sentiment d'honneur et de responsabilité que je prends la parole aujourd'hui en ma qualité de président de la Confédération AES à l'occasion de l'ouverture solennelle de la première session confédérale du Conseil des ministres de l'AES. Nos 3 États, confrontés à des défis similaires, tant sur les plans sociopolitiques et économiques, ont fait le choix souverain de mutualiser leurs efforts, l'objectif étant d'apporter une réponse globale et coordonnée aux grands enjeux nationaux et transnationaux afin de bâtir un espace stable et apaisé, favorable au développement et au plein épanouissement de ces populations. Le traité portant création de la Confédération des États du Sahel, AES, adopté à Niamey le 6 juillet 2024, a formalisé le cadre de cette nouvelle alliance en définissant les fondements et objectifs à réaliser en matière de défense et de sécurité, de diplomatie et de développement. La session qui s'ouvre aujourd'hui
et revêt à ce titre une importance particulière. Elle est à la fois inaugurale et préparatoire à la tenue de la deuxième session du Collège des chefs d'État de la Confédération, prévue ici même à Bamako le 22 et 23 décembre 2025. Mesdames et Messieurs, la composition de cet organe qui regroupe les ministres en charge de la défense, de la sécurité, des affaires étrangères et des questions de développement démontre toute son importance dans le chemin institutionnel de la Confédération. Les points inscrits à l'ordre du jour de cette première session confédérale du Conseil des ministres sont nombreux et portent sur des domaines de grands intérêts pour le futur de la Confédération. En effet, il vous sera demandé d'examiner certains documents, notamment le rapport d'activité sur la mise en œuvre de la feuille de route de l'A1, les projets de protocole additionnels devant régir chacun des 3 piliers, ainsi que les sessions confédérales des parlements. Il vous reviendra également d'approfondir les réflexions sur les acquis et les perspectives de cette alliance pour diligenter la réalisation des objectifs du traité conformément aux orientations du Collège des chefs d'État, et particulièrement en matière de sécurité, de développement et de renforcement de notre position sur la scène régionale et internationale. Mesdames et Messieurs les ministres, l'examen des différents projets de protocole additionnels est une étape indispensable à leur adoption au cours de la deuxième session du Collège des chefs d'État. En complétant l'architecture institutionnelle de notre Confédération, ces projets de protocole additionnels vont nous permettre de bénéficier d'un cadre juridique renforcé, favorable à l'élaboration des politiques, projets et programmes de développement au bénéfice des populations de l'espace confédéral. Je saisis la présente occasion pour vous féliciter, au nom de mes frères, leurs excellences, le capitaine Ibrahim Traoré, président du FASO, chef de l'État, et le général d'armée Abdourahmane Tchani, président de la République du Niger, chef de l'État, pour votre profond engagement dans la réalisation des objectifs de la Confédération. Je salue également, avec une profonde admiration, le courage, le professionnalisme et la détermination de nos forces de défense et de sécurité qui, au péril de leur vie, défendent nuit et jour l'intégrité de nos territoires et la sécurité de nos concitoyens. L'Afrique, et en particulier l'Afrique de l'Ouest, est unie par une histoire pluriséculaire, une culture partagée et une géographie commune. Nos peuples sont naturellement appelés à vivre ensemble dans le respect mutuel, la solidarité et la fraternité. Ces liens historiques doivent transcender les contingences géopolitiques et demeurer au cœur de nos politiques régionales. Dans cet esprit, notre Confédération s'est engagée à promouvoir un espace de libre circulation des personnes et des biens au bénéfice de tous les ressortissants de l'Afrique de l'Ouest. C'est sur ces paroles d'unité, de responsabilité et d'espoir que je déclare ouvert les travaux de la première session confédérale du Conseil des ministres de l'AES. Vive la Confédération des États du Sahel, un espace, un peuple, un destin. Vive l'unité africaine, qu'Allah bénisse notre Confédération. Je vous remercie. AES jugulama n'a kanubaw ana sengoro dundubaw bɛɛ lajɛlen kun sigilen don ka min kɔnɔ AES ko la o ye lakana ye jamana saba in kɔni y'i sinsin o kan kosɛbɛ. Asimi ale ka ɲɛmaaya kɔnɔna na cɛncɛnfuga jamanaw ka baaraba dɔw sera ka sigi sen kan a la kumababa tun ye min ye o ye sa ka cɛfɔ ni kanbɛn k'o sinsin wolomasiri tabaw ka se k'u bolo di ɲɔgɔn ma sɔrɔw ka yakubaya maaw ka taa ni ka segiw ka nɔgɔya
min ye jamana ninnu ni ɲɔgɔn cɛ yiriwali baaraw ka se ka sigi sen kan sɔrɔko ta nasira fɛ min ye basigi ye o bɛ se ka na cogo min na kɛrɛnkɛrɛnnenya la jamana minnu bɛ yen n'u bɛɛ lajɛlen olu bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ ka dɔ fara olu kan n'o ye irisi ye Chine ani Iran yaasa maa kura wɛrɛw ka se ka sɔrɔ ani Turki olu bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan cogo min ye jɔnya juru tigɛlen ka fili laɲini fɔlɔ tun ye min ye o ye k'a fɔ o mana na bɔ CEDEAO la o bɔli bɛna na lakulo mun na nin waati laban in na bɛɛ lajɛlen y'a ye k'a fɔ ko AES ale y'a to min ye Mali ka Kidali a ka se ka nɔgɔya bɛɛ lajɛlen b'a kalama k'a fɔ waati tɛmɛnenw na Kidali ale tun bɛ marabaajugu olu ka yamaruya kɔnɔna na ale ni Bamaɲɔgɔn ni binkaliwale kɛbaaw wolomasiri tabaw ka jɛkulu o fana sera ka sigi sen kan bi na AES ka banki o fana sigira sen kan fo ka taa se bɛn ni kelenya ma kunnasini ko pankurutigi kɛnɛ na Bamako jaa min sɔrɔl'o la jamanakuntigi ka baarakɛyɔrɔ maaw fɛ an k'an ɲɛ da o kan. C'est avec une immense fierté que je viens d'installer le nouveau commandant de la force unifiée de l'AES. La remise solennelle de l'étendard marque le démarrage des activités de la force unifiée. À cette occasion, je voudrais d'abord féliciter et saluer le courage, le professionnalisme, l'engagement et surtout la détermination des ministres de la Défense, des chefs d'état-major généraux et surtout l'ensemble des forces de défense et de sécurité de l'espace AES pour tous les résultats engagés dans le cadre de la lutte implacable contre les groupes armés terroristes. Et depuis la déclaration de Niamey le 6 juillet 2024, nos forces armées de défense et de sécurité ont engagé des opérations conjointes dont les récentes sont l'opération Iroko 1 et Iroko 2 qui ont permis la neutralisation de plusieurs chefs terroristes et la destruction de plusieurs sanctuaires. Et tous ces résultats ont été obtenus grâce à une bonne planification, un partage de renseignements à temps et surtout la mutualisation des efforts. Aujourd'hui, avec l'installation du nouveau commandant de la force unifiée et la mise en place du poste de commandement conjoint à Niamey et la désignation des bataillons dédiés à la force unifiée, il revient désormais au nouveau commandant non seulement d'anticiper sur le nouveau mode opératoire des groupes armés terroristes et surtout de continuer de prendre le relais et continuer ce combat pour la sécurisation de l'espace du Sahel. Aujourd'hui, les nouvelles menaces dont nous faisons face, ces menaces sont orientées en fonction des orientations des institutions, des sponsors étatiques pour soutenir les groupes armés terroristes. Et actuellement, nos armées font face à trois types de menaces dans le cadre de la lutte contre les groupes armés terroristes. La menace terroriste armée, la menace terroriste économique, la menace terroriste médiatique. Et Dieu merci, aujourd'hui, l'AES, la Confédération, a pris des dispositions pour contrer ces différentes menaces, non seulement avec la mise en place de cette force unifiée qui va prendre le relais, et aussi la création de la télé AES. Et tous ces mécanismes
la télé AES, la radio AES, la presse écrite AES. Ce dispositif va nous permettre de contrer toutes ces menaces. Donc je voudrais encore souhaiter bonne chance au nouveau commandant de la force. Et aujourd'hui, l'AES est une réalité irréversible. Et surtout saluer l'engagement, la résilience et surtout le courage du peuple souverain de l'AES et qui a tout le temps soutenu nos forces armées de défense et de sécurité. Et je ne serai terminé sans pourtant m'incliner devant la mémoire de nos disparus, civils et militaires sur le théâtre des opérations. Aussi souhaiter prompt rétablissement aux blessés. Comme nous avons dit, nos destins sont liés, un seul espace, un seul peuple, un seul destin. Et bon courage et bon sens à la nouvelle force unifiée.